Kiiritigɛlaw ka jɛkuluba fila minnu bɛ Mali kɔnɔ Sam ani Silima a bɛ san 4 ni kɔbɔ bi olu tun ye a laɲini ko k'a yɛlɛma don u ka baaraw yɛrɛ taabolo la n'a bɛ fɔ min ma ko statut i n'a fɔ kiiriw kan ka tigɛ cogo min na kiiritigɛlaw yɛrɛ taabolo kan ka kɛ mun ni mun ye fo ka taa se u kɛwalew yɛrɛ ma u ka laɲiniw kɔni jaabila bi nka yɛlɛmabama don o la kosɛbɛ i n'a fɔ Musa Gindo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye cogo min na kiiritigɛlaw yɛrɛ ka lafasalikulu o min bɛ wele ko SAM o kunnafoni ko yɛrɛ ɲɛmaa don. Comme a tulo donna kibaruya duman na ko fɛn bɔra bon ɲininkaliba ma kɛ fɛn a kɔnɔ kosɛbɛ k'a fɔ ko yɛlɛmaliba dɔ kɛra a kɔnɔ kosɛbɛ mais yɛlɛma damadɔ bɛ an bɛ se k'olu fɔ n'u tun bɛ syndicat fila fana ɲɛkɔrɔ ka kɛ koba ye o tun y'a ye ko jɛkulu saba de tun bɛ fila de tun bɛ magistrature kɔnɔ n'an b'a fɔ kelen ma ordre judiciaire ani ordre administratif bon sisan ordre de compte fara kan ordre de compte y'a dafa saba la n'an bɔra kɔfɛ tuguni magistrats ka catégorisation olu fana na o sɛgɛsɛgɛli don olu fana na k'o fɛsɛfɛsɛ pour que bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn fɔlɔ ni ɲɔgɔn dan tun bɛ kɛ minnu ye baki sɔrɔ n'u ye san 4 kalan sariya la n'an fɔ ma ko base plus 4 olu tun bɛ maîtrise de présenter bon gafe in kɔnɔ a sɛbɛntiyalen b'a kɔnɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ ni licence b'i bolo i bɛ se k'i présenter bon licence fana o tun ye droit ye sisan u ye jatebɔlaw fara kan n'an b'a fɔ o ma ko économiste ka tila ka administration publique fara kan ani finance publique olu bɛɛ bɛ se ka concours kɛ parce que n'olu fana passera olu bɛ se ka taa ordre de compte la bon ni nana b'o fana kɔnɔ tuguni a yera k'a fɔ ko sigida article 118 o fana bɛ magistrat minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la de olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'u ye san 20 kɛ successivement bɛ baara la bon n'u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la faso mago bɛ se ka jɔ o la an b'a fɔ o ma ko honorariat olu fana bɛ se ka wele ka baara dɔw kɔlɔsi u la k'a sɔrɔ u bɛɛ la u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bon n'i y'a lajɛ o yɛlɛmaliba damadɔ de yera statut in kɔnɔ ka tila ka fara tuguni ani grille salariale k'olu fana da ɲɔgɔn na. Musa Gindo ale y'a yira Mali kiiritigɛlaw ka jɛkuluba fila tɔgɔ la ko yɛlɛma damadɔ minnu dolen filɛ u ka statut la k'a kɛla u fɛla ye ko sabula ani u ka laɲini bakurubaw cɛman jan ɲɔgɔn na ko fɛn min yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔya don u ka baaraw la. An bɛɛ jɛra n'a fɛ o de kama ordonnance signera bon maintenant ko personne au-dessus de la loi a b'a appliquer bɛɛ contre la magistrat kelen-kelen bɛɛ fana b'a niyɔrɔ sɔrɔ a la parce que sariya mana mɛn fo ka to ka yɛlɛma k'a bila en harmonie avec la situation actuelle avec l'environnement a kɛ kun yɔrɔ de nafaba de b'a la bolo. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali kurukara kɔnɔna na magistrat 500 ani kɔ o de bɛ yan ni statut kura yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara magistraw yɛrɛ hakɛ kan ani ka nɔgɔya don u ka baaraw yɛrɛ taabolo la min ye kiiritigɛlaw yɛrɛ ka minisirisoba ye an ye wele bila u ma yaasa k'u hakilinataw dɔn a ko la nka an ka wele ma jaabi u fɛ. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.